anga folini wale nyundo bilasi au mali kono ani mali poka au minumbe ka nyamada ni kumaina ka nyeshi jabaranu mo amba fongo au dangana anga jemuka ngerengere ne keneka ataku nani na jemuka mina ngama ko interview la semaine dogo kun sigi dogo kun baro ka wuli ka se mo minu njoro ka bu mali joli kula ka fla fo anu che jemuka indabo me ode kama biange me kama mi bisimila jemuka ataku nani na keneka musolaka do mabise ka fama ko nyeleni ka sabuke atoye ko baboni baba utige atiko fama yeble mali ngono ngama ko fifi tungara nyumanya wale nasaraka abi o chamange bi adombe ni jakulu do ye jakulu mi wele ko mouvement humanitaire fifi tungara o jakulu nzigira ku jumena hakilina minana na sigile ko fe la nyini ye munye deme nunu bi kesra o minumbe to erebi la soro chogomi ayere ni mode jeme deme nunu ngeli lawa ni nguna foni ni ukuna siri be ala bi nala sona mo na kuna foni ama ko fifiye kanya uma ya mbesimila ka so ajaranye ni dakuru ya flami be foli la kala se mo assalamu alaikum tout le monde me maliko ka islamic jamana musulman diaspora me bela jenifu me foli folo mfani mbala wani mama depuis nyamana ku foko balkada niame fifi alani au niame fifi alani wani mama ka foka balkada ka ala fo ka kira fo alayhi salam me ka shirif la tv refu kadam ne anyemu ko bala ka si fudu makabila jine foko balkada au munu fona déplacement ki kana fone ka so Kaufuka ubarkada merci ana kambe kirema amina mais ndonu fana fo sans oublier mes petits frères mon fani mbako fe ka islamé bela jeni fo vraiment yame fifi papa ini mama dedo merci ala ka umengaro aywa fifi tungara o jaranye ama fe ka don fifi tungara jekulu mimbi tokola bi ko mouvement humanitaire fifi tungara anana na chuko jumena. Alhamdulillah Rabbil Alamin, toujours. Le mouvement humanitaire a créé à Tekalokilimbo. Je peux dire 3 semaines, 1 mois comme ça, à Makalokilindafa. Parce que nous les fan club ou des basiques, nous avons la caché quand nous avons fait. Bon, nous avons amené Barulani quand nous avons wage afane maragai ba fonere maragai jugumne donc ayantu barula ko Seydou Koulibaly Seydou Mamadou Koulibaly benga prison ou ka fils adoptif de do donc ni wage di tora barula ti donc ambebe barula ko be ko comme États-Unis nani international humanitaire UNESCO moko ka di ko humanitaire. Donc pourquoi en tabo artiste kabo fan club la ko ga ke mouvement humanitaire Fifi Tungara wa ke kuti. Bon quand il a dit ça nous voyons on ko mané comme ça qui va kaité quand a to fan club non ne do ni et tu fou kala ba anga keta et ni ti jafa on est tous les deux sarakuli anga ke mouvement humanitaire Fifi Tungara au kai parce que UNESCO est trop film dit ma humanitaire de fois comme donc au lieu de fan club mbako ine rebi lukogla bon ala gotie aya fo chugumne aya kiti wage balolo no abe aga bureau be je sais pas centre-ville là ayre logo gla kachima ka ke mouvement humanitaire ananate noté depuis des années on be anga miskra zatini musrani ala ka jo ameje ka dum. Mais bon, j'ai jamais pensé qu'il faut marquer ni tout mais à sababu bora ala ni wagi angana ni sababu anana tenu juste 1 mois avant le 8 mars na 8 mars le 4 avril avant le 4 avril à Kerati. Aywa ñu fam mouvement humanitaire Fifi Tungara asigile ko hakilina be ala minu mise ka don malion fe wa kala nyini ye munde ka ke do na taw
Bon, alhamdoulilah, moi je peux pas dire que Akilna Oreba là, parce que le mouvement humanitaire Astrophite, il y a 10 et quelques Aïbarake, El Fitini Mousoro, Amanina Alako. Donc, 100 ans, Mogombe Dougoula, Amason Aboté, la Amason Radio Mama, Maliomba Kalama, Nega Télé la Bodam, Neka Asso, Ama, Saloni Nade. Notre maçon. Il y a un chien follow en 2017 quand Imam Mamoutiko y a un décor au nom du Haut Conseil islamique du Mali. Il y a botelé la il y a des mains au dos de Diko Ketoka trouvé et de décerner ma tableau donnant décerner Gadia au dos quand il Mali télé Bakumbi. Il y a botelé la au dos à la Kamakola. Mais après ça, bon, maçon à ma quoi. Donc, s'entend qu'on venga barana à soro, fille chamake, ay fitinike astafula la kafon. À soro fille fitinike, Mr. Johnny Corbiaro. Donc, je pense que ani walde na do ni fin chama la mindo waseke. Mais je crois que toujours est-il que fille bito ni cadre de kono aye sur le cadre de kono habito au cadre de kono inchallah. Donc voilà, habito au cadre de kono na la sona. Merci, excusez-moi. Aïwa, anya ye ika boli dola ika laseli dola ya yira ka fo ala mana mini min noya ida siro kele mo sesa eni malidenw bi jɛ o la ni silamɛw bi jɛ o la i ko maa bɛ se ka nafolo ninnu da k'o don masiriw ni fɛnw na i k'o ka ɲi nka n'i sera ka a yɛlɛma ka taa ala fa fɛ k'a di ala ma ni fantanw dɛmɛ n'i ye k'o fɛnɛ ka ɲi hakilina i bɛ se ka a walawala an ye hali bi yan. Oui, alhamdulillah rabbil alamin, parce que n'i y'a un beau fort ni ku ye silamɛ bɛ ala fɛ ka na ɲuman ŋaniya kelen dɔrɔn ne b'a la barika da parce que à vu mon âge ala sɔnna k'an bila a yɛrɛ ka sira min kan k'an ka wayi don ale yɛrɛ ala ka ko la ala ma di bɛɛ ma donc n'ala y'a di ne ma chaque personne mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na duniya kɔnɔ bɛɛ n'i ka mission de don donc n'ala ye ne ka mission kɛ nin de ye. Moi je ne fais que qu'Allah subhanahu wa ta'ala fouga barkada. Donc nous on a c'est pourquoi toujours mais je lance un message qu'a fouillé m'a interdit mola ikanika masrido musubi pari ichene koro ala poti c'est normal mais ami sanu ba munu sa ka jama usan ka douane yere la a kadine fivier mbani koro ni ndogo ka donga fo die wati fitini abanegena de quoi boni ta fe ibika million takata do afe nununa boni adi ala mama je pense que ibita ibina fasuru la dunia iba sur la kaburu manoko donc c'est pourquoi niya emina mbehine memiri. Je demande à Dieu, Allah, ni kanu bokasa duskuna. Ire kanu dati duskuna kasika be mi sura ole da kaduna parce que ni sara dro aye fomo watla fu presi ka firikatla. Bon, pour moi il y a akatla il n'est pas ma faute à clarer avec là. Mais ne pas bedi en folo. Ne pas bedi. Avec là est-ce que n'est pas revu sur akatla parce que ne reve fait ala bi sene makuma ga so foi kana kene bulu marali munu nga ake bin fe ndeu nga flanu ndem sonu ntoma folo o enjuri de ne singa da fama ka franga yatima munu bi andeu ndedu nga seku ka ake dafa ndogo ke nga seku ka ake dafa mufani ba nga seka beka ake dafa menere tokola nga na foi blanye nga taka so foi tenye ne bo ñini ala subhanahu wa ta'ala fe dongo mais munu nga ake bi fe parce que ala be mogo de la du kono ni mi se ka hine to la bona di ema ni sera ki ko fe alhamdulillah ay yara baki
n'o tɛ a b'a di dɔw ma olu t'u kɔfilɛ o olu t'u kɔfilɛ dɔw bɛ yen u ka kɔrɔ ni ye ne tɛ jɔ o kɔrɔ nafolo bɛ ɲini k'u faga mɛ ala ma dusukun d'u ma dɔw fana bɛ yen a ma caman d'u ma mɛ a ye dɔɔni min d'u ma u b'u kɔfilɛ u somɔgɔw la donc ala ka ala yɛrɛ kanu don ne ɲɔgɔnna minnu bɛ yen n kɔrɔ ni baw minnu bɛ diɲɛ ka di mɛ wagati ni kunkuru don ne bɛ se k'an to kuma na sa ala bɛ ne ni minɛ a ka teli ni ɲɛ tun ka yɛlɛ ne y'a minɛ a banna bɛɛ bɛ t'i bilasira mɛ min bɛ t'i bilasira n'a tɛ segin o ye diinɛ ni ŋaniya ye min di ala ma o de bɛ t'i kɛrɛfɛ o de b'i dɛmɛ donc ni maliyɛnw n'an sera k'o dɔn an musow ka sanu m'aw interdit a la ne kɔni t'a dɔn ne y'a fɔ n t'a ye bukulu dɔn manani n b'o don n bolo la n denw n ka yatimɛw de bɛ manani ninnu diyan des petits cadeaux j'aime bien ça et c'est ma fierté parce que c'est des cadeaux des enfants ni ne se b'u ye k'a di ne ma n contannen don n'u ka cadeau di ninnu ye n b'o don n bolo la n ka filaniw ta bala n dɔgɔma n ka denmisɛnnin bɛɛ min mana na dɔrɔn u bɛ dɔ don maman hɔn c'est mon cadeau donc ça me fait plaisir k'o cadeau ni don n ka waridiya ni n fa ni n ba ye nin dilan ka diya et c'est tout diɲɛ bɛ mɔgɔ nɛgɛ ala ka ani silamɛw dɛmɛ. Ami Fifi Tunkara an b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi ni jamana bɛ yen min denw mago bɛ dɛmɛ na Mali jamana denw jango ni sunkalo in yɛrɛ kɔnɔ an b'a ye k'a fɔ mɔgɔw mago bɛ dɛmɛ na mini min n'i bɛ k'o kɛ komi i yɛrɛ datugu ka yɛrɛ i ko mini min b'i bolo donc an bɛ to ni o mini min ye o ɲinini min b'i bolo n'i bɛ k'o kɛ i bɛ se k'i da se kumaba dɔw ma o ye minnu kɛ yan. ayiwa an kana don yɛrɛfɔ kɔnɔ o bɛ siran kuma ɲɛ kuma ma nɔgɔ mini min bɛ n bolo sunkalo don sunkalo tɛ bon ala ye fitinin min nɔgɔya misiri jɔ korobiyari ninnu bon ala ka kɔlɛw n'o ye kira yɛrɛ ta ye alayhi salam yatimɛw dɛsɛbagatɔ muso minnu cɛ banna i somɔgɔ i sigiɲɔgɔn min ka surun i la n'a ka ja i la n'i bɛ se k'a dɛmɛ i b'a dɛmɛ bon dugutagala min se ta ye n'i bɛ se k'a dɛmɛ kuranɛ de y'a fɔ i b'a dɛmɛ i fa somɔgɔ i ba somɔgɔ i faso n'i bɛ se k'i hakili to la i b'a to donc o mini min bɛ ne bolo sunkalo don sunkalo tɛ ne bɛ taa de ne b'a di ala ma parce que ne ka nafa b'o de la filaninw ka nafa b'o de la n kɔfɛ a ye denmisɛn minnu bɛ ne bolo nin bɛɛ ka nafa b'o de la parce que a bɛɛ ye ne den donc sunkalo don sunkalo tɛ ne b'a kɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya sunkalo fana ala yɛrɛ ko k'a bɛ doublé silamɛw ko ten n'o tɛ ɲuman ka di wagati bɛɛ la donc n'an sera k'an hakili to nin kalo barikama in na kuranɛ de jiginna nin na a dira jibirila de ma ka na di rasulullah alayhi salam nin kalo in a ka bon ala subhanahu wa ta'ala bolo kojugu kuranɛ kalan kalo don ni se t'i ye ka mɔgɔ dɛmɛ ala kama n'i bɛ se ka kuranɛ kalan i b'a kalan n'i bɛ se arabe la i b'a kalan n'i bɛ se français la anglais espagnol kuranɛ bɛ kan bɛɛ la n'o fana se t'i ye i bɛ se ka urdu kɛ urdu caman kɛ a kɛ i sera b'ala bolo n'o fana se t'i ye n'i bɛ se ka seli a seli ala ɲɛ bɛ dusukun de la donc mais n'a b'i bolo vraiment n'i sera ka i jɔɲɔgɔn dɛmɛ parce que suntigɛ mana se an b'a ye dɔw bɛ tabali fa diɲɛ dumuni sugu bɛɛ et ils sont fiers avec ça hein. Faut nin ye nin dilan oui toi tu es contente et nin bɛɛ kɛ c'est bien mais i miiri k'a fɔ e ye tabali fa ta est ce que dɔw bɛ yen a y'a sɔrɔ dɔw bɛ yen a ye nin ɲɔgɔn sɔrɔ la a bɛ tabali fa la n b'a ye n yɛrɛ y'a mɛn n ye dɔw sere u b'a fa la u tila k'a ta u t'a bila poubelle de kɔnɔ ala k'an ci ɲuman na mais n y'a ye a fɛn o fɛn na n y'a sere a tigi tilara ka yaala ka dumuni dege ne y'o k'a ye mali kɔnɔ a tigi tun bɛ dumuni dun a bɛ ban k'a di mɔgɔ a bɛ taa bila poubelle kɔnɔ sɛ bɛ bila a kɔnɔ fɛn bɛ bila a kɔnɔ mais a ma sa abada ala tilala k'a tigi ci ma seereya dɔ ne ye ka caman ye
ngati ma ka sai communiquer voilà aujourd'hui wallahi mbakata mais ana nana tigi ni baga dalai muna parce que fin d'obé ala te jitu no na idista na la mabila donc on va in islam on fait anga tabali fa anga jien fin bedu ere ba du sekani bedu isi yondo ajate ne do ni me ka sunti o atega teta do be ka jimi kida do be ka kindu ida ori sebai o ebe ka shesoro o ni mo da mando la ka de me do ni di oluma surtout ni sungolo bagalena iba na fasoro o be mi ke ba ki yere ta ke mo aussi donc ambega jorandaro la bana ka donga vo femina sitate sungolo ala ka kalo barka mando shiti bai ne ba to la baneta do ne be émission ina baneta do ala ka tenye tuna yele ameka ni émission ke bon mais sans retard ala de bado o ye ba bicha donc nala e wati mi kine o wakati iyere farikolo anini avait dit alama et qu'a lutté pour que ka joro do so min kay no ya rasul ke alayhi salam kiyama aywa ame segi kana mouvement humanitaire fifi tungaramo an b'a ye k'a fɔ jango an bɛ kuma min na furanjɛrɔ fanga an bɛ olu kɔnɔ kalata bɛna kɛ sɔɔni an b'a ye k'a fɔ ni a kuma surunyana jɛkuluw bɛ sigi ka ɲɛbila kɛ walasa mɔɔw ŋaniya bɛ u la ka jamana ɲɛmɔgɔya ɲini walikele u nɔfɛ mɔgɔ b'a fɛ ka jamana ɲɛmɔgɔya ɲini nin n'a ɲɔgɔnna jɛkulu bɛ sigi walasa ka mɔɔw sɔrɔ ka taa jamanakuntigi sigi kalata in na yala e ka jɛkulu in e bɛ se ka danfara fɔ an ni o cɛ wa ka fɔ i ta in n bɛ o minɛn kɔnɔ wali kelen a n'o cɛ ka jan i ko jɛgɛjala ni baji ya n t'a dɔn ni kuma in faamu na. oui mais kalata j'ai pas compris. c'est-à-dire élection. yeah ok. dɔw bɛ nin mouvement ninnu sigi. élection ɲɛkɔrɔ ka se ka maaw sɔrɔ parce que ŋaniya bɛ u la ka kɛ candidat ye pour que i ka faamu wali kelen ŋaniya bɛ u ka mɔgɔ la ka mɔgɔ ɲini ka d'u ma yala danfara bɛ o ni e ta in cɛ wa. bon ça fait des années mi fan club ya di kɔnɔ n y'a sigi cogo fɔ ye sababu ala ni wagi donc mi fan club ya di kɔnɔ humanitaire nana ça fait pas un mois a sigira ne Fifi Tunkara n'i y'a fɔ ye depuis ala ye n da ma voté k'an bolo da Anglican kan ko n bɛ ka voté mɔgɔ ye aw bɛ taa la ala m'a ye mɛlɛkɛw ma sɛbɛn je suis malienne je l'ai jamais fait ni politiciens caman bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛɛ bɛ na n ka so ni bɛɛ ka di bɛɛ ka hɛrɛ dɔ bɛ n kɔnɔ parce que ɲuman tɛ dogo mais n ma deli ka taa ko n ta voté mɔgɔ kelen ye ala ka hinɛ Sumayila la a bɛ tiɲɛ so kuma ma ɲi mais n ma deli ka voté mɔgɔ ye pourquoi n m'a kɛ parce que n bɛ taa vote salle kɔnɔ n b'a fɔ n bɛ voté olu tɛ yen u ɲɛ tɛ ne na ni bɛɛ ka di mais n bɛ taa mɔgɔ kelen de tɔgɔ choisir alors que n'a bɛɛ ka di donc moi je vois ça comme une trahison donc ni bɛɛ dun ka di ka mɔgɔ kelen ta o jama cɛla ko n ta voto ye mun ta tan a ma sa balo n'a bɛ cogo min na ala b'a dɔn donc j'ai jamais aimé voter bon nin fana je sais que cette année n bɛ tiɲɛ fɔ a ka di n ye k'an faso dɛmɛ parce que n y'a mɛn kuranɛ de fana kɔnɔ laban in na k'a fɔ ala sɔnna tala kumana faso dɛmɛ kan kuranɛ kɔnɔ donc a ka di n ye mais n b'a ɲini ala fɛ ala de bɛ mɔgɔ ɲuman dɔn mali kɔnɔ parce que mali sɛgɛnna maliyɛnw sɛgɛnna il y a trop de soucis an bɛ arrière la toujours n b'a fɔ de 2 ans ou 3 ans on est en arrière de 15 ans excusez-moi mali bɛ arrière la donc ala de bɛ se ka mali dɛmɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ sinon ça va pas au Mali mais ne b'a ɲini ala fɛ ala de bɛ mali min bɛ se k'i kɔfilɛ fantanw na mali kɔnɔ ne b'o de ɲini ala fɛ quoi ne ka nin mouvement m'a sigi n ko politique m'a sigi ko mɔgɔ dɛmɛ mais inchallah j'ai envie d'aider mon pays mais ala de b'a tigi dɔn
min bɛ se ka Mali dɛmɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ min bɛ se k'i kɔfilɛ faso la min bɛ se k'i filɛ fantanw na denmisɛnninw ka kalanko en tant que l'ambassadeur du royaume des enfants des orphelins min bɛ se k'i kɔfilɛ denmisɛnninw ka kalanko la fantan minnu bɛ yen musow dɔw kɛra u b'a fɛ ka dɔ kɛ u t'a dɔn u b'a kɛ cogo minɛ min bɛ se ka Mali dɛmɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔ jeunesse n'i y'a ta bi an musow de bɛ baara kɛ an bɛ wuli fajiri fɛ ka taa sugu la ka sotelema ka doni da u kun ka don sotelema kɔnɔ ka taa sugu la ka taa wayi feere kɛ ka denmisɛnninw ka kalan sara n'olu ye diplôme sɔrɔ an yɛrɛ faso kɔnɔ pour que olu ka baara sɔrɔ il faut 3 millions 4 millions 2 millions fantanden an b'o bɔ min an b'o bɔ min pour jeunesse ka baara sɔrɔ il faut ça au Mali i yɛrɛ faso i tɛ taa ni k'a fɔ i ye baara kɛ i ye kalankɛla i ye CV ɲuman b'i bolo i bɛ taa ni nafolo de ye Mali kɔnɔ ça fait pitié donc vraiment moi j'ai vu au cas ninnu yɔrɔ minɛ a ka di ne ye Ala ka yɛlɛma don a la n'a bɛ se ka yɛlɛma mais n b'a dɔn Ala bɛ se k'a kɛ adamaden kɔni ma ɲi ne yɛrɛ ma ɲi kuranɛ de ko ten mɔgɔ ma ɲi donc a ka di n ye mɔgɔ min bɛ se ka ninnu kɛ an ka Mali ye bi parce que Mali yɔrɔ caman feerelen don bi an ta tɛ donc vraiment ni mɔgɔ bɛ sigi Mali kunna jamana in kan Ala k'a kɛ mɔgɔ ye min bɛ se k'i kɔfilɛ fantanw na taureau c'est taureau le Mali a souffert on est dans un trou tous les jours les mêmes jours tous les jours les mêmes mots donc j'ai l'intention je le dis bien j'ai pas fait un choix tɛ n bolo un choix ye Ala de ye mais n'Ala b'a bila n ka mɔgɔ n faso mɔgɔ min dɛmɛ ka se ka Mali bɔ dingɛ in kɔnɔ parce que ne b'a dɔn bi mun ye ne diya maliyɛnw ye ne fifi tɛ dɛ ko fifi non peut-être n diyara silamɛw ye ka da kɛwale mais min kɛ n ka di u ye ka da o de kan donc u ye n kanu ni o de donc ni ne ko n bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka mɔgɔ soutenir n b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ mɔgɔ ye min b'i kɔfilɛ n ye minnu fɔ o mɔgɔw la o de ka di ne ye parce que j'aime pas l'échec je veux pas ka mɔgɔ yira awɔ a ma ɲɛ sɔrɔ o man di ye ou bien ka mɔgɔ soutenir min bɛ tila ka janfa kɛ ka fantanw ni jeunesse ni denmisɛnninw ka kalanko min tɛna tila k'o kuma bɔ o layidu bɔ a sira fɛ o maloya b'i la o maloya bɛ ne na parce que i ma deli ka fɛn min kɛ n'i k'i bɛ bɔ n bɛ karisa de soutenir bi fa tigi ka kɛwale kɛ n'a ma kɛ ne bɛ maloya parce que jama de bɛna tugu ne kɔ fifi an bɛ fi dɛmɛ a ye karisa soutenir donc ne bɛna mɔgɔbaw de tugu n yɛrɛ kɔ après n'a ma taa kɛ ten ne de bɛ maloya parce que u bɛ tugu ne kɔ ne kanu kama n ka kɛwale kama donc a ka di n ye kɔni ɲina n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ Ala ka mɔgɔ di Mali ma o kɔni ŋaniya bɛ n kɔnɔ mais n bɛna kɛ n tɛna kɛ n ma kɛ Ala ye k'a dɔn fɔlɔ dɛ a kɔni ŋaniya bɛ n kɔnɔ ka Mali dɛmɛ mais Ala kana ni mɔgɔ ye dɔrɔn min bɛ se k'i kɔfilɛ an faso la parce que le Mali souffre beaucoup et j'ai l'intention n'Ala bɛna n'o mɔgɔ ye a k'an dɛmɛ k'an bilasira ka min y'ale Ala ka sira ye toujours an kana ɲinɛ o yɔrɔnin kɔ n'o tɛ n ka ko tɛ n'i y'a dan yɛrɛ ma n ka ko tɛ mais n faso ɲinɛ bɛ na a kɔni bɛ n kɔnɔ mais a bɛ kɛ sa a tɛ kɛ n t'o fana dɔn o bɛ Ala bolo awɔ ayiwa an ye o faamu sisan an ɲɛ bɛ so kɔnɔna na masiriw bɛ yen an ko fɛn minnu ma ko tableau de reconnaissance ko ni n ka ca a caman bɛ yan nin b'a jira k'a fɔ maa dɔw de ye bonya k'i ye ka sabu kɛ i jɔyɔrɔ ni kɛwale ye tableau minnu taarataralen filɛ nin ye so la a bɛ se k'a fɔ a lamininen don n'a ye dɔw yɛrɛ sigin bɛ kɛrɛfɛ i bɛ se ka tableau ninnu ɲɛfɔ an ye tableau ninnu dira dicogo minnu na ani u dira yɔrɔw minnu na u bɔra yɔrɔw minnu fana na. Alhamdulilayi an b'a Ala fo n'i y'a kɛ Ala kama Ala b'i sara donc tableau ninnu ka ca. A bɛɛ fɔli ma nɔgɔn mais n b'a la fo Diko de fɔlɔ Imam Mamadou Diko ye bɛ n décoré don min diplôme tableau d'honneur de Saint-Louis don min c'est fait en 2017 quand il était le président du Haut Conseil islamique au Mali bon o kɔfɛ n ye tableau wɛrɛw sɔrɔ télé ɲɛta radio ɲɛta u ye n ka ɲumanw dɔn ye u y'a diyan bon ni OTMD t'a sɔrɔ
Royaume des enfants à l'aspect événementiel. Donc, nous avons au thème de nuit Africa Tassero, la star de l'année. Au lieu à émission qui est je ne sais plus, ni nana, c'est trop. Donc, ni imama soro, alhamdoulilah, imama mo ouyenga monde. Bon, les jeunes dynamiques qui nous présentent décorés. Donc, on nous fera borakati kana tableau de moi, on était présent à nous, c'est venu au président de décoré. Non, il y a que Wale. Donc, ni également soro. Donc, ni Tiama soro, ni Ismaël Dramé, la fondation Tassoro. Islamé Babu no waljud wala gainan Islamé Shula. Mais ni Yabri Naba Traoré qui a écrit sur le Burkinabé, a été écrit Québec. Bon, alhamdoulilah, ni UNESCO soro, parce qu'il faut l'en face là. Donc, UNESCO, les États-Unis, nous avons décoré. Avant de venir, ils ont mené des enquêtes. Ils sont venus le faire à l'hôtel Salam. Après l'UNESCO, ils sont revenus encore le 4 avril à Singapour. Nous avons Singapour médaillé au reste bon, en même temps, UNESCO n'a pas... Macaron fait bien. Oui, macaron bien. Mais maison blanchie, macaron, comme je suis allé aux États-Unis. Il y a rendez-vous dit qu'il faut qu'il y ait un Biden à rencontrer. Donc, avant, pour regarder maison blanche, il faut ce macaron. Donc, il y a au droit d'Ian. Donc, le macaron est là de maison blanche. Donc, comme vous pouvez voir, ce macaron, c'est ça qui pour les Tsigana de maison blanche là. Voilà, après UNESCO, il y a macaron flé. Bon, comme nous faisons UNESCO, comme vous pouvez voir, mais à la fois, quand même, il y a un masoro. Quand vous avez mais si il y a une donc, même pas de appeler un plot de nous qui va le gouvernement à côté. Donc, il y a un façon de tourner. Donc, le gouvernement à côté de la Malafou Aïssa. Donc, il faut se reconnaître, il reconnaît, mais il faut se reconnaître toujours. Alhamdulillah, il faut se reconnaître. Malita. Donc, au tableau comme ça, macaron sera à la fou. Aywa, anga kuma dafara dakuru ɲɛ kelen min bɛ e yɛrɛ bolo ka lase malidenw ma i bɛ se ka o lase i b'i ɲɛ jɔ kamera la ka i ɲɛ jɔ malidenw ɲɛna k'i fɛta fɔ ni ala ka jɛ ye. Ok, ne b'a ɲini maliden cɛman n'a musoman bɛɛ fɛ ayisa an ka muɲu an ka sabali mali kɔnɔ an bɛ sunkalo de la maliɲɛnw an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ n'an kɛra ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn hinɛ minɛ ala bɛ hinɛ an na ala yɛrɛ bɛ k'an fɛ. Mais n'an ko an bɛ hypocrisia de kɛ munafikiya ala sɔnna taala ma s'o ma wa n'i y'an ka mali ta k'a filɛ nin de y'an sɛgɛn mali kɔnɔ an bɛ min fɔ ɲɔgɔn ɲɛnɛ ani an bɛ min fɔ ɲɔgɔn kɔfɛ a bɛ yafa o ma parce que tuma bɛɛ ne bɛ nin de fɔ ala ta de don n'i ma tiɲɛ fɔ i bɛ nkalon fɔ donc an bɛ ɲuman fɔ ɲɔgɔn ɲɛnɛ mais n'an ye kɔ dɔn an bɛ juguman fɔ maliyɛnw an ka sabali an k'a dɔn ka fɔ don o don ala ye saya modèle sugu bɛɛ jira an na. An ka sabali an k'a dɔn k'a fɔ ala bɛ yen an k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ tɛ foyi ye an ka ɲɔgɔn kanu n'an ye ɲɔgɔn kanu ala bɛ hinɛ an na gɛlɛya min b'an faso la n'an ye ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn minɛ minnu bɛ baara la gouvernement min sigilen don n'u bɛ baara la mali dɛmɛni ma nɔgɔn bi dɛ parce que olu ye mali sɔrɔ dingɛ de kɔnɔ n'aw ko ko dit-il ko tac c'est pas comme ça il faut k'a ka faamu k'a fɔ c'est pas facile dɔɔni dɔɔni on va s'en sortir an ka baarakɛlaw t'u ka baara kɛ. An minnu n'an tɛ ka se ka fɛn kɛ n'an bɛ se k'u dɛmɛ ni dɔw ye n'an bɛ se k'u dɛmɛ ni fɛn fɛn an k'o kɛ an ka hinɛ an faso la kuranɛ de ko an ka faso dɛmɛ n'i y'a dɛmɛ cogo o cogo min ye ɲuman sira ye ala b'i sara donc maliyɛnw ne b'u fɔ aw ye et en tant que l'ambassadeur du royaume des enfants des orphelins
je m'inquiète beaucoup pour l'éducation des enfants. Je le dis bien et je l'ai toujours dit. En muso doué en boulot. Aya donc un faux muso. Aya un clito au douna. Abi ya fo mané bani nkoro. Maka gele mais tien de dona ma famille. Tamba mbolo kata ton siuke. Tamba mbolo kata konyon ni de unu ke dien do wodo. Awo o courage malien musola uniforme télé o courage bana. Mais courage mte malien musola ka fijo ngata ndenga école là. Ngata nyingal ge ndenga conduite be chogodi. Nous les Maliens en tout cas. C'est rare de voir malien musomboke. Kati de contrôler école là ka fréquentation jumé. Anto yini kodo. Aga conduite comme école là anto yini kodo. Aga étude be chogodi anto yini kodo. Dès le bord de la bisacta sont entrés école là, toi tu t'en fous du reste. Mais on dit école là. Moi j'ai vu des cas, une année à titre d'école là. Né à Caille, il faut ça là-bas de là-bas, voilà quand on va djander, on mettait école là, tiens, ça fait une année. Donc là, nous, ça qui était à l'école là. Nous au Kaoui. Donc Mali Mousso, nous fanny, nous coroni, bao, aïe à forma à la cama. Mais tiens de donner ma foi à main. Non, non, tel Mousso bestie, tel qu'on tenait fit, on a la Mali de Moussé. Et pas là, il a matériel. Parce que les failles n'a mon son là. Ordinateur, il était un banquier. Aïe kalane iranena ama dien iranena odila ala frene keta donc ma faut qu'on a tiré que mais n'a pas balo que a do ma faut un enfant très intelligent de mettre ma que fait muso abe balo chama que dem sonu ba me usika opmata e mi me ka kuma ita do ide ame ire ki de ma sababu juge ka bla stradoka ita do ke de. Donc faites attention les femmes. Parce qu'ils sont très intelligents. Parce qu'au-delà de vie, en deux mois, ils me connaissent en tas de choses. Ils me connaissent docteur, cigarette, ils me deux métiers, après, on me dit que c'est la casse, on me casse. Je vous conseille dans mon temps qu'il a ambassadeur du royaume des enfants et des orphelins. Vraiment, d'éducation du robinet. Dem senu na éducation jorom na muso anga nyakli tout là parce que on de seconde nai anga de on a vivre la priorité là anga toni am courage sur la faire monu kere fini ton de fait abi a forma pour moi c'est de connaître quoi excusez-moi de le dire parce que pour moi l'avenir d'un enfant est plus important que tout parce que les vite assis ni contrôler blaga am téléphone ça va dans deux mois anta do on y John kuma. Il te met dans le téléphone pour vider. Il a contrôlé avec qui tu parles. Essaye de savoir, être curieuse en tant que mère de famille. L'idée à le téléphone pour l'enfant frère, rien avec le bêtise à tes doigts. Donc, tu n'es qu'un mot, on est un manichi. Mais ni contrôler l'idée, il y a une autre tu fais attention aux autres, tu sais quoi demain, comme ça, tu as pour son mot, non, ok. Au sommet où elle est, à fond, au sommet où elle est, qu'elle a tabine, qu'elle a donc, à l'année 2000, j'ai peur. Donc, on lui fait une pression pour ta camion, on t'a augmenté. Ne vous conseille il faut, malide, tiens, on sonne. Pour que, en tant que la madame, ça nous a côté là, on a qu'à mali demain, on a qu'à un bon dîner, on a qu'à un bel adjuré, on a qu'à un fatou slamé, on a qu'à barca de slamé, on a qu'à un islamé au demain. Te bonima probablement faut toujours parce que nous des gars solution même famille bafou quand on dem seni befuya quand on chargé de communication fou aramata bamaka madame Sangari Ulukia Diallo et Dafidje ce sont mes chargés de communication mais bella dîner fou sans oublier mon fils qui est à Miss la même befou mais nga dou dem sen befou ka famille Kanté famille Tungara bon befou kasla befou kara dîner ñomo fou au conseil présent nous au calfalé no bi Ousmane Chéri madame Aïsala donc on a dîner so calfalé na le de la mine borama fou islamia la amaso donc on va faire fou islamia to la kayima mamuti ko fou ka mali chemana musuma gouvernement ka befou merci beaucoup très bon mois de carême
que ça se passe bien à la cadeau, merci tout le monde. Merci. Aywa, o de fana be dansigi anga jemukana ni oye interview de la semaine ye atako nanina kungengume kama min bisimila oye Fifi Tungara minti duguma lable ka sabuka kanyuma yake wale wiye kanyeshi fanda uma desebato mo anale de nyonzoro ka dakurunya flafo aka mouvement zigile kunga mouvement mi wele ko mouvement humanitaire Fifi Tungara na sigile te kalo kele nyona bo nga deme ngoni ngumbe sena yani mouvement ere sigili che ka sabuke amena dugula ka be fo ka be wale nyumando amma fo nga kambe interview la semaine asigi ko duruna keneka ni alaka je